sibiri labi février kalo kile mugan ani fila samba fila ni mugan duru foli be aw ye faw sigoro la aw munu be gala je mali kono mali ko kan ayo bisimila dogo fun frontier kuno foni aw keneka kunnafoni damne la kunungo juma février kalo kile mugan ani kile anga jamana nyema général d'armée Assimi Goïta aye Congo jamana ka cideni oye uga ministre d'état et de la justice aye o bisimila ministre mina kunte dowere ka segana uga jamana nyema ni oye Congo jamana nyema Félix Antoine Tshisekedi alega chikando la si anga jamana nyema général d'armée Assimi Goïta ma kasangani anga jamana direction générale de la police hani direction régionale de la police nationale uluka blodi nyoma ka yamaru ya kono anga jamana brigade de stupéfiants uyulika jo bake mi gran descenti kunungu anga jamana konna la yoro munu kon be no ko se ga nyana minima fe ani karo ka fo fraction yere koni ndogo yoro ani ujo ko ke yoro ulu koni ni ulika jo msera ka to yetike ko ni ke mata ani kilimbo nyanko la sika kun kele no munna ka foko ukoni mesega ye fem nyana minima fe jakoli ani fraction kunton fana jakoli ukonyo la o make abani kana bisi uyetike koninke o brigeta bonyanko o konina o make abani fraction beni apfuma ko tramaking 220 mg uyetike koninke o plaquette bishekina tramaking 225 mg uyetike ke o plaquette muga o fanana o make abani das shikini o fana ye fraction o fana ye uyetike koninke o plaquette flala o make abani phobie chama mi yere wari kasabeta ejo force fa wari million fla ani wa wolonfla uyetike ke ola o make abane sefa wari million kele ani wa keme ani wa biduru huye tike ke o fana o wa keme ni o sefa wari million kele ni wa keme ni wa biduru mi yere koni sorola u ganyana minima fenu ga fraxe fere nunu koni jakuli wari oye o make abane nye uye tike koni ke feminye produit pharmaceutique chama ware olula ani gata se téléphone portable nani ma fukata se fini kala machine saba ani bulma fen sinfla o muwa ani kele anga jamana fintigila ko kunafoni ha konnala anga jamana état major général des armées a kunafoni ya di ko kasangani anga fintigila ko ka bulika joye sanga ni obc gumara bulo konnala u koni dankari ke bamaka ci wala tigila mashigi konna mashigi munun koni na femi Boubacar Bekay Diallo ale tumurani oye bamaka ci wala tigila ma ko nyema bado sanga marabulo o yere konnala o make abani u ka bulika joye koni seraka to u koni ni bulo koni nke engin explosif improvisé chama konna onikaro ka fo kan keme ani biduru bonya ko ba bagachi wale tigla ma ko ni tunye munu daraki population yere la alibi anga fintigila ko kunafoni ha konna la anga jamana fintigila ko ni wule bla kata jamana de kele ngene bela jarale ma ko mauka ujonto uyere la kada ka kunafoni ko lon ko ni bika chari kanyeshi anga jamana fintigila ko ka la hala ya ulu ko ni ma kada ka uye ayira ka sangani kunafoni ya mindira février kolo kleta ani wulu vla samba fla ani muga ani ndurumi kala gawo marabulo konna la ka ira ka foko ndugula takala muga muga ani nani mununi femiye civilu kondo mi yere la musoni demsonu chama ko ni tunoko o kunafoni ya ko ni te chenye wa kunafoni ya ndira wala saka sega anga jamana fintigila ka ulula nogodi anga jamana ministre mi yashindo kuranko anijiko mani oyo ministre de l'énergie et de l'eau ale koni boraka kibaru ya dumando koni damali denkelengele bela jarale nkuloka kadaka ay ayira ka fosongolo koni mika 55 gerani do ko wara doni alama bashike ola ko femi kuran ale koni mina muwa ani nani konna la abina ta ani konotore koni ke mo ko bulu wala saka sega songolo time ko nyumaka oji islamique kelengele bela jarale ma chuko ya mina anga jamana chambre de commerce et de l'industrie du Malini OICCIME uye uka samba fla ani muganduru tonsigi bake mi kera kasangani alamsado en février kalo kle muga foire d'exposition na mi kera febak la kalabankura kaufeno foroba tonsigi mi kene ka anga jamana makoba tiki chama tumino o kofe anga jamana ka partenaire chama fana tume akene ka la sigi mi kera sababu ya anga jamana opérateur économique uka seka udado samba fla ani muga ani nani uka barakele una ani uye musaka munundo uka samba fla muga nani bara ulu dafe kasika nyesoro olu konyaula o make abani ukumara tuguni uka samba fla ani muga ni duru projet ka anuka programu ani musaka munu kanga do olu konyau dafe
Kenemika anga jamana ministre miashino jako ani usine ko nyama ni oyo ministre Musa Alassane Diallo ye ale koni kumara aye ayira ka fo Confédération des États du Sahel ni oye Burkina Faso, Mali ani Niger olu koni kelen ko feka obolo di nyogo makada kani jamana saba koni abina fo udaka ye kelenye ko okama abala nyini koni ke anga jamana secteur privé ni oye amakobatiku fe ukabara keni IEC jamana koni makobatiki toye mina nyeta ko koni miseka soro chugo ya mina. Chambre du commerce et de l'industrie du Mali président ni oye Maju Semparaye ale kumara kasangani akakuma konai aye ayira kafo kabini ale ka structure koni sigira singa kase bima uye baraba chama koni keni obetalike jurumi yere koni tumbe chambre la usera ka ojuru olu sara wa o kofe ube domina ko bi wari mimbe uyere ka trésor la marala obeta ijwa fo sefa wari milliard wolonvla bonyankula Maju Sempara aye ayira akakuma konala ko fola olu ka structure de kumeta juruta banki ude koni bolo nga ami domna ko bi u ka wari mi yere kon me banki u fanfala la o rewta ijo fo sefa wari milliard wolonvla ola akakuma la o ba yira ka fo ko wari mimbe femi ka do ka fo chambre yere koni bolo la kerefe marala o beta ijo fo sefa wari milliard tan bonyankola ko femi chambre yere koni tumeka barake wala sa ka seka ka siège koni sigi sinka nga femi ni o ko sina sumala donika asabu koni keni geleya do koni ye nga koni ala sona ma u koni mina fere soro o konyo la wala sa chambre be seka aka siège koni soro dona na tawla don surmanu konna la chugoya mina o ko fe anga jamana jako kela u koni alaiduta anga jamana koni ye ko femi samba flani muganduru sungolo e mi sera kaba kubina fere bela jiralen koni sigi sinka wala sa sungolo be seka time chugo nyumana chugoya mina kadaka a wakati koni konna la consommation fanga ka bun kosebe wa otena ke abani kubina fere bela jiralen koni ke wala sa ma o be seka o mako nya fen munu ka gelen kosebe ulu soro songola songo mi mangelen uyerema ni kera ka sanga ni chambre du commerce et de l'industrie ka samba fla ani muga ani duru furuba ton sigi ye min kera alamsadu l'idée munu be no ni ulu sigoro benindo Mauritanie jamana ma ni wakati na ube kare wuli daka ko ni blakata kadaka ube de kuncha ma ko nala uye ayira ka fo ali ni ulu munu ni ukadema be Mauritanie jamana kono nu ko ni bora ko bina chila malila ka sekikata ube umine uteso ukado walwa ubu mine ka toroya suku bela jiralinda uka ubita udo wera da tuku kaso ko nala kasoro umafoshike uye ayira ka fo ko ni jamana wera de ko ni nana ali kasoro o Mauritanie jamana papier te ubulonga ubora jamana munu na o papier bubulo ube son oluga teme facilement ngani ulu nana ni ulu ka carte de séjour yira ka o ka laisser passer o yira kube o papier nunu mina ku fara ka yira ka fo ko papier te o malien de nunu te ko papier olu Mauritanien de taille mina uye ayira ka fo de ko mbare be o ka wule da ka blakata anga jamana nyama o yoro kwa sika fere soro o kani de kuina anga jamana ministre minyeshini no kenya komani oyo ministre de la santé et du développement social médecin colonel Assaba Diallo Touré kunungo février kalo klimuka anikele juma ale koni INPSI o koni directeur général au bisimila ni oyo monsieur Ousmane Karim Koulibaly o make abani fait minier service assurance volontaire haye o chef fana bisimila ni oyo monsieur Modibo Danyo oni aka jakulu ugerani sigika kuma koni sigika kuma konte do weraye fait minier service assurance volontaire o beseka don UNPSI o konna la chugo amina assurance volontaire o te do weraye mamunu me baraka service informel o lu konna ni o te do weraye munu me baraka ni ke kasoro o te garo ka fo gouvernement baraka ani ka fo ugo yere koni reconnaître femi ka don ka fo bara koni ke da ba olu konna o kama ira la ka fo koni malien de ta keme sara la bi kono tone be munu me baraka service informel konna la wala sa olu ma ofna be se ka amun UNPSI soro jowa mina service informel service volontaire koni be olu de kama wala sa olu be se ka do amo konna la tukom sikia kuma kuntunye odi BCB février kalo kili mugani fla samba fla ani mugani nduru Confédération des États du Sahel ale drapeau lancement bakera kasangani bidio yenye kadaka ni wakati na femi ayesi jamana ministru koni belaje bala anga jamana konna la minkera sababu ye ukoni Confédération des États du Sahel drapeau lancement ke ka on lancement ye drapeau validé la ayesi jamana nyama ulu koni fe ni drapeau takalaje a forme rectangulaire ye a couleur koni ye bingene mai ka soroka ayesi logo koni ke a chaman
cɛ o la min yɛrɛ kɔni kɔrɔtɛ ye dɔ wɛrɛ ye ka d'a kan n'i ye a ta k'a lajɛ binkɛnɛ kɔni kɔrɔtɛ ye dɔ wɛrɛ ye o de kɔni ye ɲɛtaga kuraw fɛn min ye jigiya ani dayɛlɛli kuraw fo ka taa se ko kura caman olu kɔni ma o kɔfɛ binkɛnɛ kɔni bɛ se ka AES jamanaw kɔni ka sɔrɔ olu kɔni ko fɔ ni o kɔni ye ressources naturelles yɛrɛ o kɔni ye o la drapeau kɔrɔ kɔni bɛ se ka kɛ min ye o de kɔni ye ɲɛtaga kura ani dayɛlɛli kura Confédération des États du Sahel jamanaw ye. AES kunnafoniya kɔnɔna la Niger ka olu fɛ yen nɔ fɛn min Niger jamana ɲɛmaa général Abdelrahmane Tiani ka sanga ni u ka assise nationale ba min yɛrɛ kɔni kɛra alamisa don février kalo tile 20 olu kɔni ye proposition ba dɔ kɔni kɛ min de ye k'u ka jamana ɲɛmaa k'a ka grade yɛrɛ kɔrɔta ka d'a ka général de brigade de don o la ko k'a kɛ général 5 étoiles yɛrɛ o kɔni ye. O ma kɛ a bannen ye laɲini filala min yɛrɛ kɔni kɛra u fɛ o de ye ko k'u ka transition ni o ye furancɛ fanga ye ka a kuntagala jɛya ka taa fɔ san 5 la wa san 5 min fana o bɛ se ka renouveler. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la alibi ka sanga ni Facebook ko ta ko 29 ye min bɛ kɛ Wagaduuka olu kɔni fɛ yen nɔ o de ye ka Cadi jamana ɲɛmaa Mahamat Idriss Déby Itno ale ye senabɔli kɛ kunungo ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna la min yɛrɛ la a bisimilayila fɛn min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa capitaine Ibrahima Traoré kɔni fɛ. Seko ni dɔnko bina k'u ka Zikiri Adama min yɛrɛ dɔnnen don kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛla o la a ka manager kɔni bɔla ka a kunnafoniya kɔni cari ko fɛn min ye Zikiri Adama ale kɔni tununnen don ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko su kɔni kɔnɔna la ni o kɛla kunu su olu kɔni fɛ 4 heures du matin wagati ko a ka artiste ni o ye Zikiri Adama ye o ye ale wele min tɛ Adama kɔni jogow la k'a kɔrɔ wa o kɔfɛ ko kabini o wagati fo ka se sisan ma Zikiri Adama yɛrɛ kɔni a kibaruya ma sɔrɔ wa a bɛ ka wele a ka téléphone na a tɛ ka sɔrɔ o kama u kɔni ye kunnafoniya kɔni cari ka d'a kan u ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na kabini kunu fo ka se sisan ma. Festival international d'Idadi de Buguni o tako 12 baaraw olu kɔni dayɛlɛla ka sanga ni alamisa don ye février kalo tile 20 san 2025 o kama ɲinata sigi kun tɛ dɔ wɛrɛ ye o de kɔni ye ko seko ni dɔnko o ni ka dɔn k'a fɔ an ka laadala ko k'olu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka Mali kura kɔni ka o latimɛ cogoya min na. An b'an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ kɔkan kibaru la an bɛ taa Bɛnɛkaw fɛ yen nɔ Bɛnɛ ministre ɲɛsinnen don ka cɛmancɛ kalanko ma ni o ye ministre de l'enseignement secondaire du Bénin ni o ye Kouaro Yves Chabi a yirala k'a fɔ saya kɔni ye ale sɔrɔ k'a si to san 52 la a ka saya sababu kɔni bɔra siraba kan kasara dɔ yɛrɛ kɔni na alamisa don ka a dugu jɛ kunungo juma yɛrɛ kɔni na kunnafoniya carila a ma surunya mɔgɔw fɛ ala ka saya kɛ a ma lafiya ye. Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw foli no faw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na ala ka dɔgɔkun furancɛ timɛ ko ɲuman di a ma aw k'an bɛɛ tɛnɛn don ala k'an se jɔ kuma kɔnɔ.